Bamako ana lamini e cɛ fara muso ka denmisɛnnin Babakɔrɔ. Tiɲɛ. Amadu Eli Konare. Ne. Ni y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan. Tantali. Kunnafoni balan in jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ye. O don. Bi sɔgɔmada in na. E ni ne arajo jɛgɛfɔ ɲɛmaayaso ka wuli ka jɔ. Tiɲɛ. N'o tɛ min ye karamɔgɔ Daba Tunkara ye. Daba. Araba o araba. E ni ale de kan ka bɛn kunnafoni balan la. O bɛ kɛ. O kuma karamɔgɔ sen bɛ kiriki la. E ni ne. Bitɔn. An fila bɛɛ ye kalanden ye. Awɔ. Amadu Eli Konare kunnafoni kɛmɛ ka da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔn. Kalanden ye kelen ye. An fila bɛɛ ye kalanden. Ne de ye kalanden ye. An fila bɛɛ ye kalanden. Amadu Eli Konare. Ne. Kunnafoni kɛmɛ ka da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔn. Kosɛbɛ. Politiki kuma. Tiɲɛ. Mali bɛ lombo lamba la. Sige. Malidenw jɔrɔlen bɛ. A ko bɛna ɲɛnabɔ cogo di. Kuma ni Ala ni kira sɔnna ma. Awɔ. Lamɛnbaaw tulo garisɛgɛ ma kɛ min ye. Tiɲɛ. An b'o da u tulo kan. O bɛ kɛ sisan. Baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ. Ayi. Nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Jibi Jakite bolo. Jibi. Amadu Eli Konare Bɔ Jabate. Ne. Anw ye bi kunnafoni tigiw ye. Awɔ. E ko cogo di. I y'a fɔ cogo min na Kami b'a ɲɛmaa tɔn filɛ. Ni e y'a bila yɔrɔ min na Ah. o ye da ni ngɔgɔri ye ne tɛ se k'a yɔgɔyɔgɔ. O cogo la. Kalanden min karamɔgɔ ka fɛn bɔ a nɔ na wa. O kuma Jibi. Jekapip. Ajabate. Naamu. I sira fan jumɛn o ye ɲininkali ye. Nka i ni jɔn tun don. Minɛ da jɛngɛnna. Sigai. Bala cogo bɛ di bi. Amadu Eli Konare. Ne. Joona joona ne bɛ n tigɛ don. A don. L'annonceur. Sɛbɛnnikɛla n'o ye Dado Kamara. Dado Kamara a ko jamana masakɛ kalafili. Amadu Eli Konare waati jan tɛ bilen. Tiɲɛ. Si ma bolo 2024. Sigai. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko di. A ko ji ma duuru min ye jɛgɛ kumabaw kun bɛ bɔ. O bɛ kɛ. A ko politiki tɔn minnu bɛ jamana in kɔnɔ. Amadu Eli Konare bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔ la. Tiɲɛ. Sabu politiki tɔn sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye. N ka kɛ jamana marabaa ye. N ka jamana bɛɛ lajɛlen kuru ka don kama kɔrɔ. Tiɲɛ. Amadu Eli Konare n ka n sago ni dɔngɔ kɛ jamana la. Awɔ. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko n'i ye jateminɛ kɛ politiki tɔnw u n'u sigicogo don an ka faso kɔnɔ. Tiɲɛ. A ko dɔw ta sigikun ye yɛrɛ yira ye. Dɔw ta sigikun ye jama ɲini ye. Dɔw yɛrɛ ta sigikun ye fɛn ɲini ye. Dɔw ta sigikun ye ka jamana mara. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko di. A ko tɔgɔfɔ yɛrɛ kɛn bɛ a ko in na. Min ye politiki tɔn dɔw bɛ yen. Tiɲɛ. I n'a fɔ Kodem. ADP Maliba. Senidi faso yiriwa tɔn. Tiɲɛ. Yɛlɛma. RDPM. N'i ye jateminɛ kɛ o ɲɛmaw. Amadu Eli Konare ko san nana sɔrɔ kɔlɔnda ɲiginen don. O kuma sama-sama tɛna kɛ. Tiɲɛ. Min y'o ɲɛma sigi ko la. Maa minnu ta y'o tɔn ye. Amadu Eli Konare o kuma kulu de kan k'u kan bɔ. Tiɲɛ. N'a ma ye k'a fɔ k'u ka tɔn min na ye jamana masakɛ kalafili la. Amadu Eli Konare o ɲɛmaw dɔnnen don ka ban. Awɔ. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko di. Tɔn wɛrɛ bɛ i n'a fɔ UR2. Tiɲɛ. RPM. ADEMA PAG. Amadu Eli Konare ko maa si t'a dɔn nin wagati la. Maa min bɛna sugandi nin tɔn kɔnɔ. Tiɲɛ. Ni ka kulu ka cɛbɔ ye. Awɔ. Sabu n'i ye RPM lajɛ. N'i ye UR2 lajɛ. Sama-sama ni barika bonyalen bɛ nin tɔn fila kɔnɔ. Kiri ma tigɛ di. Jɔyɔrɔko kɛlɛ. Amadu Eli Konare min ye nafoloko kɛlɛ. Tiɲɛ. Amadu Eli Konare i b'a ye k'a fɔ maa t'a dɔn bilen. Ayi. Tɔn yɛrɛ a bɛna laban cogo di. Walahi. A ko fini ma nɔgɔ. A bɛ ko bonju la. Tiɲɛ. A ko min ye burujali o de bolodalen bɛ. Min ye tɔndenw dɛsɛ bɛ ka ɲɔgɔn ye. Tɔndenw furugufurulen bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ. Kosɛbɛ. Amadu Eli Konare min ye ni sama-samani k'a bɛ taa wolo mun de la. Ɲama. Sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali gɛlɛn. Tiɲɛ. A ko n'a dun ma k'a fɔ ko sama-samani bɛ yen. Maa dun t'a dɔn fɔlɔ jɔn de bɛna sugandi ka kulu ka cɛbɔ ye. A baara ta. A mana gɛlɛya cogo o cogo. Dɔw kɔni na sugandi ni ka kɛ cɛbɔ ye. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko di. A ko dala sumusumu wɛrɛ fana bɛ yen. Min ye kolonɛli Asimi Goyita. Amadu Eli Konare jateminɛ dɔw fana y'a jira k'a fɔ. Hali ni ale kɔni ma kɛ cɛbɔ ye. O kuma k'a bɛ sɔn ka maa sugandi dɛ ka ɲɛsin dɔ ma. O kuma ni k'a ka danaya bɛɛ lajɛlen ta k'a da o kan. A ko n'o dun kɛra dun. A ko e k'o tɛna sɔn ka kɛ garisɛgɛ dumantigi ye. Sabu malidenw sɔn bɛ kolonɛli Asimi ye cogo min na. A mana bolodengɔni ɲɛsin maa min ma. Bɛɛ lajɛlen na boli ka tugu o kɔ dɛ. Jama faama. Min ye o baara ye n'o dun kɛra. A fɔra ko min kɔni san 2002 ye. O kuma ni ka hakili lajigin k'o la. Tuma min na Amadu min ye Amadu Tumani Ture. Ale y'i kanna bɔ. Ni ka Mali jamanakuntigiya ɲini. Politiki tɔnw sigilen ɲɛna dɛ. Ni ka se ka ta ka kɛ jamanakuntigi k'a to indépendant la. O kuma ko min ye parti politique ɲininkara ko mun de kɛra. Aw sigikun kɛra mun ye. Indépendant kana kɛ jamanakuntigi ye. O kuma 2024 ko ɲɔgɔnna wɛrɛ de bɛna kɛ wa. Ɲininkali gɛlɛn. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko siga tɛ min na o ɲɔgɔnna bɛ sɔn ka kɛ dɛ. Sabu n'i ye parti politiques lajɛ. Amadu Eli Konare min ye danabaliya kɔni nan bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Min ye tigɛna ye. O nan bɛ. Min ye lafuli ye. O nana. A ko hali n'a dun ma k'a fɔ ko maa bɛ kɛ jamanakuntigi 2024. Amadu Eli Konare k'a bɛ sɔn ka kɛ maa ye. Maa min dɔnnen tɛ ni politiki baara ye. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko n'i y'o lajɛ. U b'a fɛ ka tɔgɔ fɔ kɛ sa dɛ.
cɛw dɔɔnin don Amadu El Konare a ko n'i ye ko jateminɛ a ko fiɲɛ ta fan dɔ la min kɔni ye cɛ dɔ ye Amadu El Konare ale bɛ wuli ka jɔ beleba dɔ la a da tɛ politiki la min ye waati labanw ye Amadu El Konare n'o de ye Ibrahima Jawara Damangile MTC MS2 Evru fɛn cɛ in wa usine stone tigi fɛn cɛ in wa fɛn jumɛn Amadu El Konare an kana tile guwa ɲɔgɔn na min ye Ibrahima Jawara sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Amadu El Konare ni parti ala photo ta n'u ka ca sisan dɛ hali kunun ɲɛ b'a la kɔrimugu ni b'a tigɛ ko dɔ na kɛ cɛ in kɔnɔ kɔrimugu ni tɛ kɔrimugu la kɔrimugu b'a tigɛ ni kɔrimugu ni o kuma o tɛ kelen dɛ i bɛna kɔri foro kɔni koriden kogo la kɔni o ye testi de ye o n'o tɛ anw ka foro walankatalen e ye yɔrɔ min ye dɛ o y'a kɛrɛnin de ye o kuma n'a kɛ n'i fana ka ko dɔ bɛ ko in na o kamera tɛ se ka ja bɛ bɔ Amadu El Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Ibrahima Jawara Damangile Amadu El Konare a ko o bɛ sɔn ka kɛ garisɛgɛ dumantigi ye dɛ avion tigi sabu n'i ye avion tigi Amadu El Konare ayi avion min bɛ ji san na o tɛ avion ye wa Mali kɔnɔ bi patron ka patron de don tiɲɛna maa 10,000 ni 5,000 ne tɛ a ka kow dɔn kosɛbɛ o ne kɔni ɲɛ b'a la kɔni o tuma i ta kɛ kuma lamɛn ye a kunkolo bɛ a ja bɛ photo rɔ kana kuma tigɛ n da Amadu El Konare min ye patron ka patron ye a ko an bɛ don min na ko bi min ye Mali ye k'a bɛɛ lajɛlen kɛ usine ye k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔforo maloforo zɛrin melon ka taa bila kɔɔri la o tuma ko cɛ kelen bɛ se ka disi da la bi o de Ibrahima Jawara Damangile sɛbɛnnikɛla ko a ko tan ni ka segin t'a la Amadu El Konare min ye jamana in a y'a dɔn k'a dɔn kari min ye partenaires ye nafolotigi disibaw u kan ka nɛgɛn cogo min na ni ka na n'u ye an ka jamana kɔnɔ a b'o fana dɔn jamana in kalasira jamana in dogodogoni kɔnɔnaw malidenw mago bɛ min na Mali sɛgɛn k'a ban Amadu El Konare n'a taara k'a di Damangile ma n'o ye Ibrahima Jawara a ko an bɛ ka ɲɛbɔ Kigali min fɛ n'o ye Wuranda ye a ko ni Mali ma tɛmɛ Wuranda la i kuma k'i k'a fɔ ko tu ko ni Kagame ka jamana kɔni u ka an dun k'a fa fɔlɔ dɛ yɔrɔ ma jɛ ani fɛn tɛ bɔrɔ maa min tilalen don foroko la ka ban baloko in dɛ n'an ye malo kilo kɛ dɔrɔmɛ 15 ye ka ɲɔ kilo kɛ 10 ye sɛgɛn ma ban a banna Amadu El Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni ye Ibrahima Jawara ale kɔni garisɛgɛ bɛ sɔn ka bonya kosɛbɛ sabu a da tɛ tiɲɛni na a da bɛ fɛn min na o de ye Mali ka jɔ Mali ka bɔ nɔgɔ la a ko n'a bɔra o la cɛ caman bɛ yen Amadu El Konare olu kɔni da bɛ ŋanamu la u ɲɔ yera ko caman na min ye politiki maaw yɛrɛ k'u lafo Amadu El Konare foyi ma na n'a ye wari min bɛ ni jamanadenw ka foroba wari don Amadu El Konare ni k'o ta k'o buruja k'u dɔgɔninw sago k'a la ni k'a ta ka taa bila kɔfɛ jamanaw la a ko maa o maa y'a kɛ a bɛɛ lajɛlen dɔɔnin don e k'olu na garisɛgɛ wɛrɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ bilen o tɛna kɛ bilen dɛ politiki don n ko politiki don bɔgɔ t'an ɲɛna bilen kelen tɛ fɛn in na koyi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'annonceur kɔnɔ Dado Kamara ale ka sɛbɛnni don Ba Jabate su sɛmina kuma o bɛ dɔ bɔ su la o Mali horizon min ye Kasimu Togo a fana kumana Kasimu Togo ko e ko i k'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛna kɛ Choguel Kokala Mayiga ka premier ministre ya ko nin na kɛ a banni ye wa ɲininkali tɔ min a sɛbɛkɔrɔsigi bɛ tubabukan na n'i y'a mɛn point d'interrogation i k'a dɔn o ye laada ye nka gros point d'interrogation ɲininkali fanga a kolo ka giri sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ olu ye sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ minnu ni dasumsumuli minnu kɛ e ko i k'a dɔn k'a fɔ primature n'o ye Mali ministre ɲɛmaayaso ye e ko garisɛgɛ ba tɛna di i k'a dɔn colonel Abdoulaye Mayiga ma ni ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ premier ministre plein pouvoir a tigibatigi yɛrɛ ye wa a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ ni maa min hakili b'a la min ye i k'a dɔn waati min na Choguel Kokala Mayiga tununa i ko to bin bɛ nugu la kuma minnu fɔra maliden hali n'i y'a sɔrɔ mun kalan ni mun ma kalan mun bɛ jamana maracogo dɔn mun t'a dɔn bɛɛ y'a jɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko dɔ kɔni dibidibi dɔ bɛ ko ninnu kunna o k'a sababu kɛ min ye premier ministre banako fɔlɔ tɛ nin ye Mali kɔnɔ jamanakuntigiw banana jamana in kɔnɔ yan nka k'a ye ko premier ministre ka bali ka latunu
fo k'a daminɛ kɛ ko baara de y'a sɛgɛn kosɛbɛ fo i k'a dɔn ko sɛgɛnnafiɲɛ wajibiya m'a kan k'a b'o la i k'a dɔn tile kelen maa si m'a ye a ka kumaw bi doni ni ka n'a fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ minnu bɛ yen ni kwaani min kɛ olu la nanɔ a juru la olu ye bala ni dunu ta ka pindiw ta i k'a dɔn k'a fɔ k'a ja k'a nugunɛku minnu yɛrɛ fana bɛ i k'a dɔn ni a bɛ yen n'a bɛ kɛ sababu ye ni kwaati kɛ olu fana n'a nanɔ olu fana y'u ŋaniya jira nin jama fila de karila ɲɔgɔn na sogɛli ko a bɛ taa dɔw yɛrɛ ko e ko a ma tiɲɛ wa dɔw ko a donna ta a bɔra ta kuma ciyara i k'a dɔn k'a fɔ nka tile filanin na sɛbɛnnikɛla ko kibaruya min bɔra ka bi o de ye k'a fɔ ko minisiri ɲɛma ko a seginna ka taa ka denbaya la i k'a dɔn tile caman tɛmɛnen kɔ kɛnɛyaso la maa min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ n'a tun bɛ dugutigiya la a taara furakɛli yɔrɔ la ni bana banna ka segin sigi kɛ bɛ ka mun kɔnɔ o ye kana cogo i ka dugutigiya golo kan nka min ye minisiri ɲɛma k'a seginna ka taa ka denbaya la tile kelen tile fila maaw ɲɛ mɛn sira la jango minnu yɛrɛ y'a kanubaw ye n'olu b'a fɛ i k'a dɔn a ka segin ka na i k'a dɔn primature ɲɛmaaya bɔrɔ t'a nɔ la nka sɛbɛnnikɛla ko e k'o na kɛ bilen wa o de ye ɲininkali gɛlɛmanba ye a ko k'a dɔn k'a fɔ a bɛ sira damadɔ jɔnjɔn d'i ma a ko waati min na sogɛli ko kala Mayiga a tun bɛ taa i k'a dɔn k'a latunu ko bana ko don ko waati y'a sɔrɔ a ka ko nege tɛ maa caman na koyi jango n'i ye jamana mara yɛrɛ ko fɔ maa minnu bɛ yen n'a ti taa olu ko hali a ma taa ka segin dɛ ani olu bɛ taa ni ɲɔgɔn ye sabula olu yɛrɛ de ta ye fɛn nin ye o de ye politikimaw ye jamana mana mara kɔrɔn a mana mara tilebi min ye i k'a dɔn k'a fɔ awa maa o maa ma jamana ta jamana mara a bɛ mara ni politiki jamanajɔ fɛɛrɛw de ye o tuma min ye maa minnu bɛ yen n'olu ye politiki matarafabaw ye i k'a dɔn sogɛli kɔni ka marifa bali fɔlɔ cira maa mun na a kɛra olu de ye sabula kuma dɔw kɔni kɛra kuma porokotolenw ye kuma minnu na u y'a jira waati k'a fɔ sogɛli kɔni nana i disi da i k'a dɔn politikimaw disi la mun yɛrɛ la olu sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la k'a sabu kɛ olu y'a fɔ ko bɛrɛ tɛ kari ni dinɛnjɛ su ni kelen kɔ sogɛli ye olu dɔ ye a fɔra bɛ politiki la ka b'a fitinin fɔ ka se bi ma o kana ye o ma bila ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔrɔ olu la fɔ i k'a dɔn ka to k'o politikimaw ye ka olu buruja ka u jɔya i k'a dɔn k'u ti jɛ n'a ye bi u ti jɛ n'a ye sini ka kɛ n'a ka laseli dɔw ye olu yɛrɛ tun y'a laɲini ko Asimi ka a gɛn ka bɔ i k'a dɔn minisiri ɲɛmaaya na o ma se ka kɛ cogo si la sabula Asimi min ye danaya d'a kan o de b'a dɔn a ko kan ka tɛmɛ cogo min na zama ni pan kotigi zama pan e na panko fila kɛ sɛbɛnnikɛla ko o de waatiw nana kɛ k'a bilen a ti tugu a ti tigɛ kumabaw nana fɔ ka jɛma yɛrɛ su ka bila Mali la fana maaw bɛ n'o ye tubabu jamanaw ye olu yɛrɛ t'a fɛ sogɛli yɛrɛ to a k'a fɔ kuma tɛ a ka to Mali i k'a dɔn fanga dɔ ɲɛmaaya na nin bɛɛ de damanda nana gɛlɛya ɲɔgɔn na chantage bɛ kɛ Mali la muru bɛ da an kan na laɲiniw bɛ kɛ an b'a fɛ walasa an ka aw dɛmɛ fo aw ka sogɛli gɛn ka bɔ yen sabula a kɛn bɛ k'a muruti fari da a bɛ ka kuma gɛlɛnw ni jɔyamaw ta ka ɲɛsin an ma ninnu n'a damanda tugura ɲɔgɔn na fo kana kɛ Mali yɛrɛ fana kɔnɔ ya jama fanba yɛrɛ ko jɔnko ala Asimi an kɔni a ka d'an ɲɛ ka ye maakɔrɔ dɛmɛ sabula i ka ko taara an jimi sira fɛ nka cɛ min y'i ka minisiri ɲɛmaaya na nin ye nin tɛ maa fara ɲɔgɔn kan cɛ ye koyi nin ye maa farala ni ducila de n'ale ye o tuma n'i ma nin bila k'a fɔ de anw bɛna transition dɛmɛ i ko e b'a fɛ a ka dɛmɛ cogo min na tiɲɛ na an tɛna se k'i dɛmɛ n'o tɛ i yɛrɛ kun ka d'an ɲɛ koyi nin n'a damanda de ye suna tigɛ ka bɔ colonel Asimi Goyita ɲɛ na i n'a fɔ sɛbɛnnikɛlaw b'a jira cogo min na sabula dɔ b'a fɔ yavɛ hi dɔ b'a fɔ yavɛ ho ko gɛlɛyara min ye sogɛli kɔni tora o kow la fɔ banakow nana bila a la yala maa caman y'i yɛrɛ ma ɲininka ko yala nin ne tun ye fɛɛrɛ ye walasa ka se ka sogɛli ta yɛgɛw k'a bila kɛrɛfɛ wa o ɲininkali tɔ min sigilen don nka min kɔni jɛlen i ko fara kɔnɔ ji o ye k'a fɔ n'i y'a sɔrɔ bana nɔgɔyara fɛn min bɛ k'a ma kɔnɔ a taara k'a to min na a kan ka segin ka na o la nka a nalen a tɛ ka na o la yala mun kelen de bɛ ko nin jukɔrɔ sun dɛ melesi b'a kɔrɔ hali bi ni a ka bi sɛbɛnnikɛla taara yɔrɔ jan a y'a jira k'a fɔ bana min yɛrɛ bɛ sogɛli la o ma se ka danganamaya o ma fɔ min ye k'a dɔn dasɔmintigi dɔw ko min ye AVC k'o de y'a bi sɛbɛnnikɛla ko olu t'a dɔn n'o y'a bi nka n'i y'a sɔrɔ o de y'a bi maa san 64 ko ni AVC y'i bi i k'a dɔn Buwa Jabate k'a fɔ ko e na segin ka k'i cogo kɔrɔ la n'i ma mina gɛrɛ mɔ hakili ɲanfa caw bɛ na wa a bɛ dɔw farikolo sɛbɛkɔrɔ kolonya a bɛ dɔw yɛrɛ fana dɛsɛ ka taama a bɛ fiɲɛ caman bila maaw la Mali bɛ bolo min kan a ŋaɲaki a panga woloki i k'a dɔn gabakuruba minnu ni java jugu minnu bɛ ka fili yala sogɛli ka nin bana in kɔfɛ a na se k'i pancala o galabu na y'a la bilen wa nin bɛɛ de ye ɲininkali ye maaw bɛ ala ka min kɛ u yɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko sa n'i ye kow taa cogo lajɛ min ye colonel Abdulaye Mayiga ale ka minisiri ɲɛmaaya bɛ ka maa caman nimisi wasa
politique maa minnu bɛ n'olu tun hawujalen don olu yɛrɛ mankan sumalen sabu dɔ bɔlen mankan na k'a sababu kɛ ko a n'a kɛ ni Abdoulaye colonel Abdoulaye o kɔni ye gendarme jalatigiba ye a sɛbɛkɔrɔ kalan bɛ wa a ye baarada minnu kɛ o nafa ka bon o ja can kosɛbɛ jamana ninnu kɔnɔ a n'a kɛ n'ale de bɛ se politique in fɛrɛ ɲuman na wa a bɔda n'a donda ɲuman b'a bolo ka tɛmɛ Sogɛli kan maa ko maa caman ka laɲini ye bi tiɲɛ yɛrɛ la nin ka kɛ Sogɛli ko a wala tournelen ye kunnafoni filɛ an ye min Mali horizon na a ka bidon boli la. Jeka pip kaka firfan la kodon. Bajabate bala cogo bɛ de ko kura. Amadou El Konare ne bɛ n tigɛ don joona ne indépendant sɛbɛnnikɛla n'o ye Musa Sayon Kamara Amadou El Konare a bɛ kɛ a tɛ kɛ a bila n t'a bila Amadou El Konare e ko min ye colonel Assimi Goïta maa ka bagabagali bɛna se k'ale bɔ a kan kan de ye min ye Mali ka sariya sunba ye Amadou El Konare e ko yɛlɛma bɛ don a la avant projet Amadou El Konare maa minnu sugandira ni ka kɛ commission baarakɛlaw ye Amadou El Konare kunu e tarata u y'u ka baara laban sɛbɛn ta ni k'a di jamanakuntigi ma min ye masakɛ bulon kɔnɔna ye Amadou El Konare hakili lajiginna min ye professeur Fuseni Samake ale de kɛra commission rédaction ale ɲɛmaaba a n'a ka jama Amadou El Konare danna taara ka daw kan k'u ka malidenw lamɛn Mali ka sariyasu min b'an bolo kabini 92 a kɔrɔla a tɛ baara kɛ bilen yɛlɛma caman bɛ olu kan ka don a kɔnɔ a baara ta jamanakuntigi caman tɛmɛna olu y'u disi da la u y'a bila u ma da a da kuma di wuli kuma sele ka bɔ jamana ɲɛmaa sigi la sariya min ye sigi wuli kuma sele k'a fɔ k'e bɛ n'o yɛlɛma jɔn m'a dɔn ko i b'a fɛ ka n'i yɛrɛ cogo an kunna tun o fana ye tiɲɛ o ye tiɲɛ dɛ ko b'i kɔnɔ i b'o kɛ k'a daminɛ n'a fɔra ko e ka lɔgɔmaya laban to kunna o ye e ka siège ta kuma ye ko b'i kɔnɔ o de y'a kɛ Amadou El Konare Musa Sayon Kamara a ko min ye professeur Fuseni Samake a n'a ka jamakulu sera dir'u ma juillet kalo dɔ tile 12 o kɛra san 2022 Amadou El Konare kalo 3 u ka malidenw dala sumusumu mun ni mun de ka d'an ye mun ni mun de man d'an ye u sago ye mun ye mun de kan ka kɛ Mali kura kɔnɔ Mali ka wolosɛbɛn kura n'o y'an ka constitution ye a kan ka labɛn cogo jumɛn na Amadou El Konare u y'o baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko u baara kunfɔlɔ u ye dogodogoni kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen mɔmɔ maakɔrɔbaw denmisɛnninw musow ka tɔn u ma pan dugu kunna k'a ka dɔgɔ u ma se ne ma u ma se min u ma se ne ma ne ma ɲininka e bɛ yɔrɔ jumɛn an ka dugu la kɛ Bɛlɛdugu ne ma ɲininka dɛ ni dun y'a bɔ ka sɔrɔ ne ma ɲininka fɛn dɔw bɛ yen n'o ma don a la i k'i sigi a kan fiyɛ b'a la dɛ Bɛlɛdugu bɛ marabolo jumɛn kɔnɔ Bɛlɛdugu tɛ Bɛlɛdugu ye de o bɛ marabolo jumɛn kɔnɔ Kati kɛ ani Kulikɔrɔ Kati ka joli donna kɔnɔ Kati ka joli ɲininkara ne de ko ma ɲininka Amadou El Konare ni maliden bɛ sigira maliyɛn million 20 ko k'an bɛɛ ɲininka an kɔnɔ t'a la o ko in jaabi o ye fo san 20 wa n'o dun ma kɛ n'an bɛɛ de ma ɲininka maa damadɔni ka t'u sigi kogoni dɔ kɔfɛ ka wari minɛ k'a dun k'a dilan a ti ɲa dɛ nin tɛ ko dɔ fana daminɛtɔ ye ne de ka ɲininka ne de y'o fɔ dɛ bɛɛ bi jɔrɔ i ta la ni jamanakuntigi danna ta ka da maa minnu kan olu de kan ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔyɔrɔ ye n'olu ye baara min kɛ n'an ko k'an ti sɔn o ma Mali ti jɔ o la dɛ nka ni fiɲɛ fana m'u ka baara la o de bɛ fɔ sabula u ti taa fiɲɛ de fɔ jamanakuntigi u b'a fɔ monsieur le président tout va bien k'a sɔrɔ tout ne va pas bien awɔ ayiwa an de bɛ ɲininka an de k'o tiɲɛ de fɔ jamanakuntigi ye ka Amadou Konare ɲininka i y'a faamu ka ne ɲininka ka bɛɛ ɲininka ne kɔni ka ɲininka fiɲɛ ta fan dɔnna o Amadou El Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko malidenw ɲininkalen n'i y'a lajɛ jamana bɛ ɲɛnamaya ni jɛrɛjɛkulu ye o jɛrɛjɛkulu tɔn olu ɲɛmaaw ɲininkara Amadou El Konare u sigilen bɛ n'u kɔnɔta min ye maa ti bɔ dunun kɔrɔ ka t'i kɔnɔ Kongo u k'a bɛɛ lajɛlen fɔ jamanako la sabu min ye jamanakuntigi camancɛ fanga ɲɛmaa ale ko a tɛ fɛ k'a kɔ don fanga la abada gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana sariyasunko la n'a ma yɛlɛma don ko la samasamani barika minnu bɛ yen Amadou El Konare ka nin bɛɛ lajɛlen dilan ka bila maa kura ɲɛ o ta bɛ kɛ ka fuguri bɔ daba da la n'a nana malidenw de bɛnna nin kan sɛbɛnfura filɛ nin i jilaja i ka san 5 baara i ka malidenw sago kɛ baara wɛrɛ t'i bolo bilen n'i ye nin k'a kɛcogo la o tuma maaw bɛ sɔn i ye n'i ma k'a kɛcogo la bolo min ye si don mɔgɔ la bolo kelen b'a bɔ dɛ tantigɛ maa don dɛ sɛbɛnnikɛla ko Amadou El Konare professeur Fuseni Samake a n'a baarakɛlaw Amadou El Konare u ye jaabi min sɔrɔ u y'o kɛ sɛbɛn ye ni k'o ta k'o di colonel Assimi Goïta ma
min ye jamana kuntigi a y'a minɛ ni k'a dayɛlɛ k'a lajɛ min ye sɛbɛnnikɛla a y'a yira k'a fɔ jamana kuntigi ko n y'a mɛn n bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn ne de ye danaya ta ka da aw kan a ka baara kɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ye min di yan o tuma ɲɛnabila baara don n bɛna ta ka taa di CNT députés ma olu k'a lajɛ ni ka sɔrɔ ka jaabi lakika di o tuma ka sɔrɔ ka bila waleya kan ni fiɲɛ b'a la o ka bɔ a la min kan ka fara kan min kan ka tigɛ ka bɔ a la o tuma ni sɛbɛnfura laban dilanna o bɛ commencer ka di jamana kuntigi ma an bɛ sɔrɔ ka taa référendum na Gundo Soni oui non i sigi k'o makɔnɔ dɛ i bɛ ka kɔrɔtɔ min nɔfɛ dɛ o de b'i ɲɛ o ma se fɔlɔ o de y'i jɔyɔrɔ ye n'an sera référendum ma dɛ min fɔra ko an ka jɛ k'a kɛ sariya sunkura oui i b'i bolo da o kan non i b'i bolo da o kan e b'i bolo da jumɛn kan sisan o yɔrɔ la hali fili b'i ye o c'est à dire yanni an ka se o bɛɛ ma dɛ ɲininkali bɛɛ de tun ka ɲininka kelen kelen hali bi Amadu kɔni kana tile ganna sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma min fɔra min ye projet kɔnɔna ye Amadu kɔnɔ a caman a bɔra fɛn mun na o de ye Assise nationale de la refondation ye 2021 malidenw ye ɲɔgɔn ye tile damadɔ Amadu kɔnɔ o fana kɛnɛ kɛra goloba kɛnɛ ye sabu maa caman taar'u kɔnɔta ye a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnna Amadu kɔnɔ n'i y'o lajɛ fɛn minnu fɔra Assise kɔnɔna la Amadu kɔnɔ olu baaraw de bɛ ka waleya dɔɔni dɔɔni sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ yɛlɛma belebele caman olu kɔni donna min ye sariya kura kɔnɔna ye o tuma a baara kura mun ɲɛnabila kɛra i b'a ye k'a fɔ kɔrɔlen fɛn ɲɛfɔra ɲɛ tun bɛ taa 122 la o tuma kura baarakɛbaaw y'a kɛ 195 ye o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko n'i ye jateminɛ kɛ Amadu Kɔnade min kɔni ye jamana kuntigi i b'a ye k'a fɔ ni gɛlɛya donna ka baara la Amadu Kɔnade bɛn bɛna kɛ ko kan janko jamana kuntigi bɛ se ka jigin ka bɔ yen cogo min na a ko jamana gouvernement ɲɛma ale de kɔni tun bɛ hakilina bɔ ko bi ministres ye Amadu Kɔnade janko ministres bɛ se ka baara kɛ cogo min na jamana gouvernement tɔgɔ la a ko fanga bɛna ta ka bɔ premier ministre bolo ni k'o di jamana kuntigi ma ale de b'a ka projet kɛ ale de b'a ka hakilinaw ta k'o di premier ministre ma o kuma o ko baaraw fana di a ka ministres ma sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali ministre so Amadu Kɔnade a tɛna tɛmɛ tuguni 29 kan bɛnkɛrɛw ma sɔnkɛrɛw kan Amadu Kɔnade n'i ye jateminɛ kɛ min ye an ka Cour de justice ye Amadu Kɔnade i b'a ye k'a fɔ k'o bɛna cɛ ka bɔ yen penten kelen o y'o ko bannen o conseil collectivité o fana bɛna cɛ ka bɔ yen Amadu Kɔnade bɛnkɛrɛw fana ma sɔnkɛrɛw fana kan a ko n'i ye jateminɛ kɛ min kɔni ye cour constitutionnelle ye Amadu Kɔnade ni gɛlɛya donna jamana ɲɛnamali la i b'a ye k'a fɔ ale kɔni bɛna fanga ta ka di kosɛbɛ min ye jamana marabaaw ma min kɔni ye hakilina min kan ka ta ka kɛ jamana kɔnɔna la janko dugudenw ka hakilinaw bɛ se ka jidi a ko au conseil de la nation Amadu Kɔnade i b'a ye k'a fɔ o bɛna cogo an ka jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko jateminɛ tuguni min ye conseil économique social et culturel dɔ bɛna fara o kan ni ka environnement k'o fara a kan a ko n'i ye jateminɛ kɛ o baara kura fana kan ka kɛ an ka jamanaba in kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ nin ye yɛlɛma kuraw ye yɛlɛma kura minnu bɛ ni malidenw bɛ n'u sigi a kan ni sɔnkɛra ma bɛnkɛra ka CNT députés fɛ Amadu Kɔnade o baara kura o bɛna waleya an ka faso Maliba kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jamana kuntigi a tɛna se bilen ka se tɛna ta ka d'a ma bilen min ye bulonba o ɲɛma n'o ye Assemblée nationale président ye ni k'o jigin ka bɔ a ka baara kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ o fanga fana bɛna minɛ a la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ye yɛlɛmabaw ye yɛlɛma minnu bɛ ni malidenw bɛ n'u sigi a kan a ko siga kɔni tɛ min na ni bɛnkɛra kan nin bɛna kɛ hakilina kura belebeleba de an ka jamana in kɔnɔ minnu jaabi bɛna ye don n'a nataw la jamana ale mara taabolo la a ko ne nin kɛra maa minnu ye nin kɛ Amadu Kɔnade ni experts don maa minnu ye nin kɛ ni docteurs don maa minnu ye nin kɛ ni tontigilamɔgɔw don maa minnu ye nin kɛ n'u yɛrɛ sigilen m'u ka bugudanin na a ko bɛɛ lajɛlen n'a ka yeta don u ye fɛn minnu fara ɲɔgɔn kan o de talen filɛ ni k'o di professeur Fuseni Samake n'a ka cɛdenw ma a ko colonel Hashimi Goïta ale sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara nin ko in na kosɛbɛ Amadu Kɔnade min ye CNT maaw ye e k'u bɛna balan kɛ nin ko in na de jamana kuntigi nisɔndiyalen a ka papier la mun tora CNT conseil bolo o de ye k'a latɛmɛ tɛmɛ an ka wa ye Blanda ani tɛmɛ walaki sigay o don dɛ
kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Musa Sawo Kamara ale ka sɛbɛnni don Jabate tɛgɛman gɛlɛn fila olu tigɛ teri ye fiyewu kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon min ye Toguna A Traoré a kumana Toguna ko a bɛɛ n'a ta i k'a dɔn ni yɛlɛma donna kow la yɛlɛma yɛrɛ bɛ don kow la a ko min ye Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kabi sa 2012 ka bila bila daba ɲɛ sunatan ɲɛ bɛɛ ko lakanabaliya a warangata la maaw n'u bolofɛnw tɛ ka se ka kana cogo ɲuman na i k'a dɔn jɔn ni jɔn ne bɛ jamana lakana bɛɛ lajɛlen bi jamana lakana nka maa fɔlɔ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sugantile o de y'an ka finitigilakaw ye wolomasiri tabaw surasiw gendarmew gardiw o n'a tɔ bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn olu de kɔni ka baara ye ka se ka i k'a dɔn mugu ni kisɛ ani i k'a dɔn fɛn o fɛn min jamana lakanani i k'a dɔn ka jɔ juguw ɲɛ olu fɔlɔ de bi jɔ marifakisɛ fɔlɔ ɲɛ nka sɛbɛnnikɛla ko bamanjiya sugu kura min bɛ diɲɛ bunakun kan n'o ye maaw ka muruti fari boloda i k'a dɔn ka kɛ jatigɛ wale tigilamaaw ye n'o bɛ olu yɛrɛ nisɔndiya dɔw ta ye diinɛ dansago jɛkulu baaraw ye a ko nin bɛɛ de nana fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ n'i k'a dɔn gɛlɛyaw ye mun ye sunan tigɛ Mali ɲɛna kabi waati jan a ko jamana ɲɛmaaw kɔni ne nana hakili jagabɔ kɛ sa hakili jagabɔ mun na i k'a dɔn u y'a dɔn minɛn dɛɲɛ bi minɛ sanna i y'a dɔn maaw kalanbaliya n'o ye mugu ni kisɛ dɔnbaliya ye u ye maaw lakalan min ye i k'a dɔn gɛlɛyaba filanan min nana jate minɛ sisan ni i k'a dɔn u tɔ y'o de k'o tɔ dalakala o de ye k'a fɔ Mali dugukolo fɛfɛ ka bon cogo min na min ye lakanaba hakɛ min bɛ yen u b'u se la nka ka kɛ ni bamanjiw ka colo ni fɛɛrɛ kuraw ye i k'a dɔn Jabate fɔ dɛmɛ de ka don i k'a dɔn sɔrɔdasiw ka kala la i k'a dɔn ka dɛmɛ don gendarmew ka kala la jamana faamaw sigira ka hakili jagabɔ kɛ a ko fɛɛrɛ min nana ye i y'o dɔn de i k'a dɔn polosi bayirika minnu bɛ tile suya la Bamakɔ ni dugubaw kɔnɔ i k'a dɔn protection civile bayirika minnu bɛ tasuma sa ni kɔlɔnkɔnɔbɔ la k'a bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn kɛlɛ sabaraba don sen la karaw i k'a dɔn ka tila ka i k'a dɔn kɛlɛ fugula corow kun na k'a kɛlɛ marifaba ta k'a dasi u kama na u ka taa kungo kɔnɔ awɔ o de ye militarisation ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i hakili b'a la conseil ministre jan tɛmɛnen nin kɛra i k'a dɔn sariya laɲini ye ministre min ɲɛsinen don i k'a dɔn k'a fɔ polisiw ka kisa ma ani protection civile olu ye nin laɲini kɛ laɲini in sɛbɛn hakili sɛbɛkɔrɔ jagabɔra k'a jira k'a fɔ protection civile ani polisiw k'u bɛna i k'a dɔn fara sɔrɔdasiw kan u fana bɛ kɛ mugu ni kisɛ taba ye civiliya bɛ bɔ a rɔ pewu u bɛ kɛ sɔrɔdasi cɛ dafalen gejegeje makaama fɛn o fɛn bɛ yen n'u kan ka bila o kɔnɔ a bɛ kɛ o ye wa u ka kan ka taa kɛlɛdaw la i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na sɔrɔdasiw fɛ sɛbɛnnikɛla ko in yɛrɛ nana cogo di a yɛrɛ k'a fɔ i k'a dɔn ni dugu o dugu bɛ yen ni bamanjiw taara i k'a dɔn samori daga sigi olu da la i b'a ye ni sɔrɔdasiw sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka se ka taa u wulu gɛn ka fataw fa ka bolitaw bɛ boli gwɛndaw bɛ gwɛn i k'a dɔn u bɛ yen dugu to yen u bɛ taa i k'a dɔn dugu wɛrɛ labila nka jate jumɛn nana minɛ i b'a ye ni bamanjiw nana aw ka dugu la i k'a dɔn ni sɔrɔdasiw nana wulukolon gwɛn i k'a dɔn ka taa k'u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ u bɛ tila ka fɔ olu kɔ tuguni sɔrɔdasiw taalen kɔ ka tila ka na yɔrɔ minɛ tun o tuma a b'a la ka kɛ i b'a na bin min siɲɛ bin wɛrɛ bɛ n'i to nɔ la sɛbɛnnikɛla ko jamana faamaw yɛrɛ de y'a ye sa fɛɛrɛ de ka tigɛ dɔ ka fara sɔrɔdasiw ka dɛmɛ la sɔrɔdasiw ka marifa kunfɔlɔ ta ka bila ɲɛfɛ n'u ye dugu min libération i k'a dɔn polisiw fana kɛlen sɔrɔdasiw ye olu fana bɛna yen sécurisation o tuma n'u ye dugu min libéré i k'a dɔn protection civile sɔrɔdasiw olu fana bɛna kɛ ye ka yen daga a kana kɛ an m'a min minɛ o bɛ tila ka minɛ an na o tuma n'an ye dugu min minɛ k'o k'an da ye ni lakanabaa wɛrɛw nana ye o y'o minɛlen badabada o semi bɔ gɛlɛya la hakilina in de ye nin ye sɛbɛnnikɛla ko sa min ye a ko tɔ kɔni ye min ye a ɲɛfɔra conseil des ministres kɛnɛ kan sɛbɛn de kɔni taara sa k'a di députéw ma min ye colonel Maliki Jawo ani a ka cɛdenw olu de fana bɛ hakili jagabɔ gɔnlen de la baara in kan o tuma walasa fili foyi kana y'a la e ko u ma da sumusumuli yɛrɛ de boloda wa olu kɔni bɛna da sumusumuli kɛ maa camanba bɛ yen minnu ye polisiya dɔnna karibaw ye olu de bɛna ɲininka o maa dɔ ye inspecteur général à la retraite Mahamadou Oba Ɲagate ale bɛ ɲininka inspecteur général à la retraite Namakɔrɔ Jara o bɛ ɲininka contrôleur général à la retraite Wanafara Dumiya ale bɛ ɲininka contrôleur général à la retraite Zumana Selensɛn Danbele o bɛ ɲininka colonel major à la retraite Mahamadou Traoré ale ye i k'a dɔn protection civile ɲɛmaakɔrɔ ye o bɛ ɲininka
o fana kɔfɛ min ye polosiw ka syndicat fila maa fila o bɛ ɲininka min ye protection civile olu ka syndicat k'a dɔn awa lasigiden fila u cɔ la o fana bɛ ɲininka i k'a dɔn awa o kɔfɛ fana min ye i k'a dɔn awa directeur général de la police maa min y'o ɲɛmaa ye bi a bɛ ɲininka protection civile yɛrɛ maa ɲɛmaaba o fana bɛ ɲininka directeur des ressources humaines DRH olu fana ka maa ɲɛmaa o bɛ ɲininka min ye conseiller juridique inspecteur en chef des services de sécurité et de la protection civile o bɛ ɲininka secrétaire général i k'a dɔn ministre de la sécurité et de la protection civile o fana bɛ ɲininka nin bɛɛ lajɛlen ɲininkali kɔfɛ CNT députéw fɛ u bɛna hakili jagabɔ kɛ ka sɔrɔ k'u bolo kɔrɔta sɛbɛn nin kan n'a passera o tuma polisiw k'a bila u kun na tilenni o bilara o tɛ se ka bila dɛ prix tɛ fɔ bilen mugu dun tɛ bara fɔ sa ayi ni marifa de bɛ e bɛ tile fiyɛ diɲɛ na bilen dugu lankolon bɛ ayi dugu lankolon tɛ to dɛ danaya bɛ da cogoya wɛrɛ kuraw kan polisi fɛn o fɛn minnu bɛ yen n'olu banna surasiya kɔnkuru ma ka taa polisiya la ko kɛlɛdaga t'o la minnu fana bɛ yen n'u ye faamaw ye u denw ka d'u ye u ko a y'an mi don polisi la parce que marifa ta t'o la a bɛɛ de bɛna taa tayizawa tɛ nin a yɔrɔ jumɛn fana i kana dɔw dɛsɛ ka dumuni kɛ bi dɛ dɔw bɛ dɛsɛ ka dumuni kɛ bi fo cɛ ka kɛ cɛ de ye o fana ye tiɲɛ ni polisiw banna u kana mɛtiriw sensibiliser ka mɛtiriw militariser an bɛ taa terrain kan a bɛ komi ko in tun ka di ye nka Ala de m'a latigɛ mais comment bon a fɔ cɛ ka kɛ cɛ ye maa n'i bɛ sa sini i tɛ sa bi o ye tiɲɛ o tuma jamana ka lakana wolomasiri tabaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ o fana ye tiɲɛ a ma fɔ ko mugu ni marifa sanna wa jɔn b'a ci olu de b'a ci samarabatigiw ko e t'a la kɔnkuru dɔw ma kɛ ne t'a la u ma an caman bila ko an joli ma ɲi wa minnu joli ka ɲi k'olu de taara ja i ka mɔnɛ in b'i lali bi o ne ye tiɲɛ ye o cɛ in ma jali bi a ma jɛ ne ayi n tɛ kelen n tɛ nin fɛ kuma tɛ nin nɔ o kuma tɛ sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ fo k'a fɔ execution o kun ye kunu o tɛ maa t'i yɛrɛ bolo bi ta in bolo nɔrɔ bɛ bi dɛ n'o tɛ kunu dɔwɛrɛ tun tɛ kɔkɔkisɛ jalan kɔ an bɛ garibu la ayiwa ko wolomasiri tabaw ni cɛsiri nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ Nouvelle Horizon a ka bidon bɔ Amadou Eli Konare hali bi bɛ ko min na o ma ban Sud Hebdo sɛbɛnnikɛla n'o ye Monoko Étoile a ko di Monoko Étoile ko Amadou Eli Konare a ko ni maa nin dɛsɛra ka tiɲɛ f'i ye i jugu sara a ka tiɲɛ kisɛ jalan f'i ye Amadou Eli Konare a ko an bɛ dabolo min na a ko dabolo ɲuman tɛ n'u bɛ jamana ko fɔ Amadou Eli Konare min ye jamana kuntigi a ko a bɛ wuli ka jɔ min na Amadou Eli Konare maliden bɛɛ lajɛlen ka duwawu bɛ a ye Monoko ko Amadou Eli Konare min kɔni Mali ye bi ko a bɛ degun kɔnɔ Mali ɲaninen don Mali sɛgɛnnen don malidenw bɛ kule la bi a ko ministre mun bɛ min ka baara ɲɛsinnen bɛ an ka kɛlɛdaga ma Amadou Eli Konare o ka baara ye min ye o dɔnnen don sabu armée monte en puissance o bɛ ko dɔ kofɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'a dun bɔra kɛlɛkɛcɛw ka ministre la Amadou Eli Konare o ka baara kɔni o yelen don ministre tɔw olu ka baara dɔn o ma ye dɛ ko an ka tiɲɛ fɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko Amadou Eli Konare ale bɛ ɲininkali de kɛ walima ministre tɔw bɛɛ lajɛlen jɛr'u ka baara kɔ de ni k'u ka minɛnw cɛ ka taa fara sécurité kan a ko n'o tɛ sécurité kɔni bɛ min na Amadou Eli Konare maliden bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la nka ministre tɔw maa 25 u tɔw jɔyɔrɔ ye mun ye Amadou Eli Konare la vie chère jamana bɛ ka gɛlɛya don o don feerefɛnw sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ tiɲɛ don a ko diɲɛ ka gɛlɛn bi nka fiɲɛ ma wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛ na sɛbɛnnikɛla ko kuma tɛ se ka kɛ kalanko la dun ka fa o sabatilen tɛ nasɔngɔ bɛ yen i bɛ t'i kun denku gadonmusow ka nasangi kɔnɔ i tɛ foyi ye dɔ ta kɔnɔ k'a ta dɔrɔn ka taa sugu la ka segin tɛ a ka fɔ dɔrɔn ko n taara sugu la Amadou Eli Konare a ko min ka jugu n'o bɛɛ ye les 3 normes dans la journée daraka tilelafana surafana ko du mun b'o dun bi ko du ko bolodengɔni bɛ dan o la bi Allah a jamana in gɛlɛyara a tilala ka kuma a ko sɔ ni makɔrɔni a ko juga a ko firiti Amadou kare kɔnɔnw na a ko maaw de bɛ n'u ka minɛnw ye dutigi ni furumuso ka taa bila denw na i bɛ aran de jɔlen bi kare kɔnɔnaw la bi dɔwɛrɛ tɛ dɛ kɔngɔ ka baara don nka yɔrɔ dɔ b'o fana na n b'o f'i ye maa o maa fana bɛ yen e Buwa Jabate e de y'i ka dutigi ye n'i banna ka 200 di i ka denbaya la i bɛ taa 200 don sɔ ni makɔrɔni na kɛnɛma dɛ
o fana wajibi wajibi wa min ye baramani tasani be ma caman bolo bolo la a caman hinɛ ka ni minɛ dɛ jango a dutigi caman fana ta o ye e bɛ se ka kɛmɛ min di so o mana fara ɲɔgɔn kan da kelen min kɛ bɛɛ bɛ dɔɔnin dun i bɔtɔ b'a fɔ fɛn tɛ kun k'i pali muso kunna fɛn tɛ kun surtout a fila cɛ ninnu ka kumaniya dudenw ma subhanallah o kuma u bɛ sɔrɔ ka tasani ta e ma ye très généralement a jateminɛ n'i taar'i jɔ restaurant ni feerekɛla la feerekɛ musow bɛ dimi don cɛ caman jɔlen na olu sugu de don denbaya hakɛ de b'u la ni 200 b'i bolo i t'o di ka so ka tobi ye n'i y'a jɛ so kɔnɔ i bɛ buruja kɛnɛ ma dɛ kuma caman da de y'o fana ye wa mɔgɔw b'a dun minnu n'a dunni man kan kana siga Amadou El Konade Nomogo ko a ko gɛlɛya mun b'an kan bi Amadou El Konade k'a bɛ fɛn dɔ ko fɔ a ko ale kɔni b'a da don a la min ye ja gɛlɛya kɔnɔna ye Amadou El Konade an bɛ jamanakuntigi fɛ Mali ka d'an ye Mali ka kɛ Mali kura ye Amadou El Konade o b'an bɛɛ dusukun na taa ni ka segin t'o la nka min fɛnɛ bɛ an kan n'an dun m'o fɔ dun k'an ka jamanadenya baara o tuma k'o ye tɔ ka ja ye a ko n'i ye politiki maa caman lajɛ olu caman da bɛ bara kɔnɔ Amadou El Konade u tɔgɔ man di olu ka kuma kɔni o tɛna se ka kankɔrɔ ta bilen jan ko an bɛ waati min na ko bi u bɛɛ lajɛlen sirannen bɛɛ Amadou El Konade sa bɛ siran fagabaga bɛ siran sɛbɛnnikɛla ko min ye politiki maaw wɛrɛ bɛ yen minnu bɛ ni tɔgɔ tiɲɛ t'olu kan olu kɔni fana bɛ k'u tɔgɔ makaran jan ko n'olu kumana olu kana bɛlɛ kana k'olu ɲimi ɲɔgɔn na o tuma minnu ye olu fana kɛmɛ k'u datugu o tuma min ye société civile ye Amadou El Konade ale fana ka kuma man ca bi o tuma jɔn de ka kuma ka ca bi o de ye dutigiw ye Amadou El Konade sɔrɔti ka kɛ bilen Amadou El Konade min ye jamana ka partenaires ye minnu bɛ n'u bɛna sɔrɔ kɔnɔ sɔrɔ ni ka n'o boloda sigida kɔnɔnaw la n'o ye projets ye olu fana kɛmɛ k'u kɔ don jamana la Mali a n'a dɛmɛba caman bɛ yen Amadou El Konade datugulen bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'i y'a lajɛ wari mun kan ka munumunu jamana kɔnɔ wari t'i ye bilen wari kuma de bɛ bɔ da kɔnɔ ko wari yɛrɛ ɲininkali de bɛ kɛ wari tara min kunkurunin mun bɛ yen Amadou El Konade o ye sara ye ka taa bila min ye armée ka baaraw la a ko jamana baara dan tɛ armée dɔrɔn ye baara caman bɛ yen minnu ka ɲi ka bolo da a y'a yira k'a fɔ sirako gɛlɛya mun bɛ an ka jamana in kɔnɔ Amadou El Konade ka taa bila kɛnɛyako la a ko jamana baara de sigicogo a ka ca ɲɔgɔn kan ministre mun sigilen don ka bila o baaraw ɲɛnabɔli kan k'olu bɛ daga sunɔgɔ de da walima olu ɲinɛnen b'u jɔyɔrɔ kɔ a ko kɔni min kɔni y'u jɔyɔrɔ ye ko jamanadenw ɲɛ t'o la dɛ sɛbɛnnikɛla ko Amadou El Konade ni jamanakuntigi kɔni ɲɛ bɛ jamanadenw ka tɔɔrɔ la jamanadenw ka degun jamanakuntigi ka ɲi ka dɔnse yɛlɛma jan ko maaw bɛ se ka nisɔndiya kɛ o nisɔndiya o de bɛna ni hakilina kura ni k'a ɲɛsin ale yɛrɛ ka fanga ma n'o tɛ ni kule cayara jamana kɔnɔ kasi cayara jamana kɔnɔ kɔngɔ cayara jamana kɔnɔ o bɛ laban min na bɛɛ lajɛlen b'o dɔn dɛ wa ko Mali b'o ta sira kan yarabi min ye CNPM ye Amadou El Konade o tuma ko ɲɛma kura min taara ka bila o kunna n'o ye Musa Dɛki Bali ye a ko k'a b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn n'i y'o jɔyɔrɔ lajɛ o ye jɔyɔrɔ belebeleba ye min ye dunkafa sabatili ye Mali ka bɔ nɔgɔ la o tuma min ye CNPM ye o jɔyɔrɔ ka b'o la fo k'o dama tɛmɛ nka ko mankan fana b'o fana nɔfɛ tuguni dɛ Mali ko in taabolo k'an tɛ ka sɔn ɲɔgɔn ye an tɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ an tɛ ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ fo ɲɔgɔn sen n'an y'an t'o la jɔn bɛna a to jɔn ye jɔn de bɛna a to jɔn ye sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Nomogo ye k'a bɛ min fɔ colonel Asimi Goyita ye n'a sigilen b'a ka wuli ka jɔ n'a wulila ka jɔ a ka jamanadenw ka hakilinaw lajɛ bi ni ka kɔfilɛ kɛ Mali la n'o tɛ ko le pays va mal kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Sud Hebdo kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate ne bɛ n tɛgɛ don ko kura tun kunnafoni sɛbɛn Le National min ye k'a dɔn k'a fɔ awa Didi Demba Kandjikura ale ye sɛbɛn kɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ ni wulikajɔ ma kɛ e ko min ye commune 3 mairie la a ko min ye SIFMA u tɛ ɲini ka tile guwan u la wa sɛbɛnnikɛla ko mun gɛlɛya kelen bɛ yen dɛ ni hakili b'a la min ye Kati ani k'a dɔn awa commune 3 a bɛ fɔ min ma problème de délimitation ne ko Kati da ye fa jɛn ye commune 3 da ye fa jɛn ye nin gɛlɛyaba de jate minɛna nka o kow de kɔnɔna na ko maa dɔw y'a kurutukurutu yɛrɛ bolo kan ka sin ka t'u kɔngɔ fa wali dugukolo la k'a cɛ k'a bɛɛ lajɛrɛlen suɲɛre maaw ma ni k'a manger malako fiyan k'aw sigi i k'a dɔn i ko ko ma kɛ sɛbɛnnikɛla ko o gɛlɛyaba de jate minɛlen don nin waati in na sɔgɔnafinkaw ni mikungokaw a bɛ k'olu sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ bi k'a sababu kɛ gɛlɛyakisɛ bilen ye sɛbɛnnikɛla ko olu y'a ɲɛɲini ni k'a ɲɛdɔn a ko mun yɛrɛ bɛ nin ko in jukɔrɔ dɛ u y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn awa yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko sɔgɔnafin kɛrɛfɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen u ko a ma ko awa
kolimoni i k'a dɔn k'a fɔ awa kɔlɔmaɲikulu ko kɔlɔmaɲikulu bɔn jabate i k'a dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ in kɔni kɛlen don balawu yɔrɔba ye sabula sɛbɛnnikɛla ka fɔ la ko nin yɔrɔ in sanna sifuma de fɛ ale min ye i k'a dɔn dugukolo ko cakɛ bondaba ye a sannaw fɛ wa ko nɔgɔ kisɛ kelen tɛ a la u ka yɔrɔ dugukolo fɛfɛ hakɛ min bɛ a sɛbɛn n'a dangluya k'a bɛɛ lajɛrɛlen b'u bolo nka k'u nalen bali mun fɛn de la u nana ye k'a fɔ commune 3 maire dɔ tun bɛ yen ko min ma ko awa Abdul Kader i k'a dɔn Abdul Kader Sidibe ko u ka waati la o n'a jɛw k'u kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛrɛlen de kɛ ka nin yɔrɔ in karatu sɛbɛnnikɛla ka fɔ la ni k'a bɛɛ lajɛrɛlen suire maaw ma i k'a dɔn u ni agence immobilière dɔ ka jɛ kɔnɔ n'o ye Azim Mali Sarli o ma sɛbɛnnikɛla ko olu ka ɲinini kɔnɔ bolokɔni sɛbɛkɔrɔ do nunu na min ye k'a dɔn k'a fɔ commune 3 maire kɔrɔ Abdul Kader Sidibe a n'a jɛw k'u kɔni ye ŋaniya juguya waliba de ta min ye kurutu ye dugukolo min bɛ yen ni u b'a dɔn u ta tɛ sifuma ka kɛnɛ don k'u y'a bɛɛ lajɛrɛlen kɔni morcelen ni k'a feere maaw ma k'a sɔrɔ u b'a dɔn u ni Ala a n'a kira cɛ la k'a ko dugukolo in ye maa min ta ye e k'a dɔn o ko de kɛlen kɔfɛ tile fila in na min ye k'a dɔn sigidaladen minnu y'a san olu kɔni bolo bɛ ɲini ka bɔ karata wo fɛ a sabu kɛ mun ye min ye k'a dɔn dugukolo feerelen don u ma sɛbɛnnikɛla ka fɔ la e k'a dɔn dugukolo min bɛ yen n'a tun man ka feere u ma cogo si la sabula maa minnu y'a feere u ma a danganiya tɛ u bolo wa ko a ma kɛ sariya denkisɛ foyi de kɔnɔ a ko yɔrɔ min b'a la ka kofɔ ni o ye k'a dɔn k'a fɔ kɔlimaɲikulu ye kɔlimaɲikulu filɛ nin ye k'a dɔn centre émetteur Kati ale ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ a ko kɛnɛ fiyɛfiyɛ baden dɔ de bɛ yen min ye kabi diɲɛ lawale min ye k'a dɔn sifuma maaw olu de y'a san koyi wa i k'a dɔn a b'u ka bila la a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen b'u bolo nka ko commune 3 maire i k'a dɔn a waati la ni o ye Abdul Kader Sidibe a n'a jɛw k'u y'a ɲɛ tugu a kan k'a feere maaw ma wa u y'a feere maaw ma cogo min na i b'a dɔn de min ye disibaw ye maa minnu bɛ yen n'o ye jalatigibaw ye ani maliden minnu sigilen jamana kɔ kan u ni opérateur économique diɲɛ magobatigiw u b'a dɔw feere olu ka jate la ko ɛlɛni n'a ko wulila olu bolo b'u kɔ sɔrɔ sariyatigiw don ɲɛ na sɔrɔ a ko la wa a ko bɛ datugu a ko i k'a dɔn bolo kɛn ka nin n'a bɛɛ bilen koyi sabula min ye sifuma maaw u taara kari kabi Mali tribunal dugumanyanfan na ka tribunal gun bɛɛ lajɛrɛlen kɛ fo ka se a gun sanfɛlanbaw ma k'a bɛɛ lajɛrɛlen ye kiiri daja sifuma na k'a yira k'a fɔ sifuma ta ye yɔrɔ ye nɔgɔ t'a la bi nɔgɔ t'a la sini o tuma min tun kan ka kɛ ko gɔrɔsi dira sifuma maa o maa kɛlen don ka biriki den kelen da hali n'i bɛ ka sangaso 15 jɔ a kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛrɛlen yaara k'a da dugu ma sifuma k'a ka baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko sifuma maa ɲɛmaw fana ye sigi ka hakili jagabɔ kɛ a ko an bɛ Mali min na maa dɔw de bɛ yen kabi Ala y'u da u sera ka warini min sɔrɔ u y'o fara ɲɔgɔn kan de ka t'o de don terrain nɔ ka so jɔ ta ni tiɲɛ b'an bolo nka n'an ko an bɛ taa bɛɛ yaara k'a da a ko a jigilatigɛ bɛna bonya dɔw ma hali n'i y'a sɔrɔ olu yɛrɛ nɔ tɛ sabula maa de y'u don fili la n'o ye commune 3 mairie ye o kuma u ye hakili jagabɔ kɛ ka baara dɔ sigi sen kan u ye min wele ko hakili ɲuman projet min sigira i b'o kɔrɔ dɔn wa o de ye sifuma yɛrɛ de y'a lajɛ sa k'a fɔ an kɔni ta ye yɔrɔ ye jamana kiiri ye sariya d'an ma an ka taa yɔrɔ ci nka yanni an ka taa ci ka maaw bila yɔli ni ɲɛ kelenna kasi la an ka projet bolo dɔ sigi anw ka muɲu ka sabali maa o maa bɛ yen k'i ka yɔrɔ bɛ nin yɔrɔ kofɔta in na i ka wuli i ni sifuma maaw i ka n'i sen don u ka projet in na i n'i kɛlen don ka biriki den kelen d'a la i kana i yɛrɛ kofɔ sifuma bi fɛɛrɛ kɛ yala olu bɛna yɔrɔ nin feere cogo min na olu ka se k'a feere e ma siɲɛ kelen i ka tɛmɛ n'i ka baara ye o tuma o y'i ka yɔrɔ jɛlen ye k'a bila sariya kɔnɔ o tuma o b'a to fana a kana ci sabula dɔw kɛlen don ka sangaso belebelebaw jɔ a la ni sifuma wulila sini sɔgɔma k'a yaara k'a da ko a makari ko bi ni hakili b'a la a ɲɔgɔnna dɔ kɛra Musabugu ɲɛji kɔni o ma kɔtigɛ sabula maa caman jigi waaru la sifuma ko walasa k'u kisi u ma an bɛ bɛn ni badenya dugu de la o tuma u bi wele bila bɛɛ ma bɛɛ ka na maa o maa bɛ yen k'i ye yɔrɔ san ni sifuma ka kɛnɛ kan ni commune 3 y'a feere i ma karatu la i kana a ka fɔ ka bɛn kɛ n'i n'olu bɛnn'a la olu de ta ye yɔrɔ ye olu de ka u ka terrain valeur fɔ i k'o wari lasegin olu ma bonya kɔnɔ i k'i ka baara kɛ u y'o fɛɛrɛ bolo de dɔ de sigi ko min ma hakili ɲuman nka min ye délai dilen don novembre kalo tile 15 nata n'o y'a sɔrɔ maa o maa ma taa i yɛrɛ déclaration sifuma de bɛna wajibiya ka sin ka mabili belebeleba ta ka taa yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ terrain nin kan k'a bɛɛ lajɛrɛlen
iko bu furale ka bɔ dugukolo kan ka kɛnɛ jɛya pas o kuma ko sariya y'o de fɔ nka sɛbɛnnikɛla ko a k'a dɔn nin sariya in bɔlen kɔfɛ ko min ye maa minnu ye kurutu kɛ ka yɔrɔ ninnu feere k'u bɛ ka taa i k'a dɔn awa mingokaw n'o ye sɔgɔnafikaw ye ko ka taa olu nɛgɛ ka olu su ka bila jahadi la k'a yira k'a fɔ a kana sɔn a ka yɔrɔ ka ci a bɛ ta ko ka sɔrɔ u ni Ala n'a kira cɛ la u b'a dɔn u ye yɔrɔ nin feere u ma o kuma k'u b'a dɔn a ma kɛ sariya si kisɛ kelen kɔnɔ o kuma sariyatigi dɔ ye da don kuma na k'a yira k'a fɔ nin ko in min kɛlen filɛ min kungo ta n'a tora ta i k'a dɔn ko a bɛna Mali jamana sariya buruja sabula min ye yɔrɔ sannen maa dɔ fɛ jɛlenya kɔnɔ i k'a dɔn autorité dɔ n'o ye mairie dɔ ye o ka kariya k'o yɔrɔ kelen morcelé k'o feere maa wɛrɛ ma ko k'a sɔrɔ o t'i ka dugukolo yɛrɛ kan sabula olu ka jate la u ye min fɔ dɛ ko yɔrɔ in yɛrɛ tɛ Bamako fɛ ko a bɛ Kati de fɛ o ma ko yɔrɔ min bɛ Kati fɛ o ka Bamako mairie dɔ k'o morcelé k'o feere maaw ma ko problème fɔlɔ min bɛ yen fɔlɔ i y'o dɔn de i k'a dɔn awa Bamako yɛrɛ dugukolo tɛ o y'a ta problème ye fɔlɔ ko yɔrɔ bɛ Kati de fɛ problème filanan hali ni Bamako dugukolo don maa wɛrɛ de y'a san e ta tɛ yɔrɔ min ye i b'o morcelé i b'o feere maaw ma cogo di ko nin gɛlɛyaba de bɛ yen o tuma min ye aw k'a dɔn Sifuma maaw ko sigidaladenw k'a dɔn ŋaniya juguya foyi t'olu kɔnɔ ka ɲɛsin olu ma ko in gɛlɛya bɛɛ de bɛ maire minnu bɛ yen n'olu y'u ɲɛ tugu k'a kɛ kalo kan ko in gɛlɛya de b'o kɔrɔ wa n'u m'u kɔlɔsi ko maire kelenw de bɛ tila k'u don filijuguba la kunnafoni filɛ a ka ca fo k'a dama tɛmɛ sabula page 2 de fa nin y'a belebelebaw ye les national i ye dɔ fɔ ni dugukolo ko nin ayiwa an bɛ taa Jibi fan fɛ o kuma te yasa ani te wasa an b'an kunja n'o ye kɔnɔ ma jɔ a ya cogo o cogo a si bi bɔ fɔlɔ ko k'a dun bala cogo bɛɛ de ko Amadu El Konare joona ne bɛ n tɛgɛ dɔn ko kura info et matin sɛbɛnnikɛla n'o ye Sekuba a ko Mali ani a dɛmɛbaaw cɛ Amadu El Konare ko ji bi don kɔ la dɔɔni don o don hakilina kura paɲa kura Mali Uganda Amadu El Konare e bolo di ɲɔgɔnma baara kura dɔ sabatira ni ɲɔgɔn cɛ e ko min ye e bolonɔbila yɛrɛ o kɛra ka ban sɛbɛnnikɛla ko Uganda n'i ye jateminɛ kɛ ale jamanakuntigi o ye Yoweri Museveni ale ni an ka jamanakuntigi n'o ye colonel Assimi Goïta Amadu El Konare u bɛnna ko la ni ka ɲɔgɔn wele k'u jigi sɛmɛ ɲɔgɔn na min ye baarakɛ ɲɔgɔn dɔ n'o de ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye Amadu El Konare hakilinaw bɛ se ka falen dɔnniyaw bɛ se ka falen min ye kɛlɛ yɛrɛ taabolo a takinigi ni ka an ka kɛlɛkɛcɛw bɛɛ lajɛlen jo Amadu El Konare ni ka jugu kɛlɛ ka sebaya sɔrɔ u kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Uganda jateminɛ ale fana kɔkɔrɔma donnen don kosɛbɛ u ka kɛlɛkunda a ko min y'u ka kɛlɛkɛcɛw ye farafinna jigi belebele ani farafinna boloma dayɔrɔ belebele don Amadu El Konare n'u ni Mali ye tigɛnɔbila kɛ a bɛ dɔ fara an ka ɲɛtaa kan maa min ye an ka kɛlɛ o minisiri ye n'o ye colonel Sadio Kamara Amadu El Konare ale ni Uganda olu ka minisiri u jɛra ni ka papiye k'a tigɛnɔbila Mali tɔgɔ la Uganda tɔgɔ la min ye san 5 baara kura bɛna boloda ni ɲɔgɔn cɛ wa kabini kunu yɛrɛ kalo tile 10 ani kelen Amadu El Konare i b'a ye k'a fɔ baara kɔni a nun donna ka ban u y'a yira k'a fɔ bila ka suma t'a la bilen Mali ni Uganda an bɛna to ka ɲɔgɔn dɔdɔlima ni ka stratégie ni technique di ɲɔgɔn ma baara kɛcogo ɲuman hakilina ɲuman sebaya kura sɔrɔli ni ka bɔ juguw bolo kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ Sekuba ale ka sɛbɛnni don Jabate teliya la Nouvelle Horizon a ji tɛ jɛya olu ko maaw k'u kɔlɔsi min ye k'a dɔn D0 dɔw bɔlen sisan i k'a dɔn k'a fɔ ko a mankan ka ta a tɛ foyi lase den ma kɔlɔlɔ kɔ i k'a dɔn dala teliya la min ye OMS farafinna olu yɛrɛ de ye sɛbɛn kɛ k'a bɔ k'a bitali ka bɛɛ ladɔnniya o kama anw ka Mali kɛnɛya ɲɛmaaw ye bataki ci bɛɛ ma i k'a dɔn Mali région bɛɛ maa minnu bɛ furako matarafa k'u ka janto kɛ min ye n'i taara bɛɛ den ma sɔgɔsɔgɔ walima mura an bɛ boli an bɛ taa pharmacie na an bɛ taa ko ka mura fura di i k'a dɔn o de senfɛ min ye i k'a dɔn ko siro 4 bɛ yen sisan farafinna dugu dɔw la an t'a dɔn n'a donni Mali la fɔlɔ nka ko maaw k'u kɔlɔsi a la fura fɔlɔ ye jumɛn ye o de ye promethazine oral solution o tuma n'i y'o ye yɔrɔ min na o baare min ye k'a dɔn Covex Malene baby cough syrup n'i y'o ye min ka o fana baare sabanan ye Macof baby cough syrup n'i y'o ye i k'o baare ani Magripo and cold syrup ninnu ye fura i k'a dɔn 4 ye siro don i k'a dɔn ko kurutukurutumaw y'a dilan i k'a dɔn ka bi awa min ye k'a dɔn awa siniwa jamana
dɔw olu kɔni kan ko jɔngo ala fɛn mun b'a kɔnɔ u fanga ka bon u ti foyi lase den ma kɔlɔlɔ kɔ a ko a dilalen don ni fɛn minnu ye u ka laboratoire dɔ bɛ yen ko min ma laboratoire Maiden Pharmaceuticals Limited i k'a dɔn indicaw olu fɛ yen o tuma ko sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ fɛn dɔw bɛ a kɔnɔ minnu tɛ fɛn sɛbɛlama ye olu dama ka tɛmɛ olu de bɛ bana wɛrɛ lase den ma fɔ bɛ se ka i la den yɛrɛ faatu maa ko maaw k'u janto a la kosɛbɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Amadu Ali Konare yɔrɔkun sɔrɔman dɔgɔ sɔrɔla o tuma bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la n'a dun ma k'a fɔ ko fura sankun ye mun ye an ka kɛnɛya nka fura min bɛ yen bi n'a bɛ ka maaw bana a bɛ maaw jɔrɔ dɛ jango nin waati kɔnɔ nɛnɛ daminɛ muramisɛnninw de bɛ caya ni fariganmisɛnninw fɛnw dun bɛ denmisɛnninw fari sumaya n'a fɔra ko bɛ ka kɛ kɔlɔlɔ ye kɔlɔlɔ bɔra la yɔrɔ dɔw la ka ban o tuma ala k'an kisi ala k'an tanga Amadu Ali Konare e kɔni tɛ dansigi bi ta la